Bon, ne tɔgɔ ye Mahamadu Jakite. Tiɲɛ yɛrɛ la ne fɛ an kun man ka taa nin sira yɛrɛ kan tuguni. Jamana filɛ sira min kan nin tiɲɛ yɛrɛ la coup d'état man kan coup d'état an filɛ waati min na et puis an filɛ sira min fana kan tiɲɛ yɛrɛ a sira man ka falen. Ne kɔni fɛ tiɲɛna coup d'état nin a ma ɲɛ a ma bɛn fana. Turakata jara bon n yɛrɛ y'a mɛn depuis a wagati n tulo sɔmina la donc bɛɛ bɛ ka dɔ fɔ a la mais jamana yɛrɛ bɔra ka communiqué kɛ sɔrɔ an y'a mɛn n sɔrɔla ka danaya d'a kan o de la donc yanni o yɛrɛ ka kɛ yɛrɛ a kun ye kunkolo funu tellement a bonyana hakili ma nin wagati nin ka gɛlɛn nin wagati nin ko in na nin wagati na dɛ an bɛ taa sira min kan nin ni kɔni ni ne ɲininka maliyɛn jɔ 100 o 100 sira in jɛlen don mɔgɔ caman bolo a bɛ se ka dɔw bolo a nɔgɔlen don mais ne bolo sira in jɛlen don mɔgɔ caman bolo kɛrɛnkɛrɛnnen ne yɛrɛ b'o la ne kɔni ne ma fili sira in na bon hali ni olu kun ye fili ye sira la a tɛ se coup d'état ma o aw de bɛ sanfɛ a bɛ sigi a ka kuma a bɛ sira jɛlen min ta ka fara sira in kan pour que sira in tɔ ka jɛ ne kɔni bolo o de cɛ tun ka ɲi ni marifa ta ye n'i ye marifa ta ne y'a ci e y'a dilan k'a bɛ dan yɔrɔ min a tɛna dan yen parce que e y'a bɔ ka ban e tɛ yɔrɔ i b'a minɛ cogo min na k'i bɛna segin ka na dan yɔrɔ la a bɛ se ka jamanaden dɔ sɔrɔ min tɛ e yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya bɔ e bɛna minnu yɛrɛ bɔ yen nin i y'olu bɔ yen e bɛna sigi cogo di ko e bɛ maliyɛn k'e bɛ maliyɛnw mara komi n'a fɔ n'u y'a kɛ cogo min na e bɛ sigi cogo di ne ɲɛ t'o la bon ne kɔni bolo vraiment minnu n'u kɔni minɛlen filɛ n'u bɔra k'u jira n na o diyara ne ye mais jamana sumana ka communiqué kɛ yanni jamanadenw ka bila filan la ni nin sugu kɛra a ye bɔ a ka kunnafoni di joona mais mɔgɔ bɛ fili ka da kɔnɔna tiɲɛ fɛnɛ kan i bɛ mɔgɔ jalaki fɔ a fana ka tiɲɛ b'a yɛrɛ bolo ni ko bɛ kun cɛ k'a ban i bɛ se ka fɛn fɔ jamanadenw ye ni farati kuma bɛ kɛ kuma fila ye o yɔrɔ kɔni na n bɛ sɔn o yɔrɔ ma n'a kun kɛra fɛn dɔ ye ne kun b'u jalaki parce que bɛɛ bɛ k'i ta ko fɛ sanfɛla in na tiɲɛ t'a kan donc a ka bɔ mɔgɔ hakilimaw bolo quoi donc finalement yɛrɛ ne yɛrɛ kun ye réseau sanfɛla jɔ fɔlɔ komi n y'a tiɲɛ dɔn ka ban a tɔ ye min ala ka tiɲɛ tɔ d'u ma hali sisan n'a ma ɲɛ ko tɛgɛ dar'u kan fɛn o fɛn bɛna bɔ a ko la a kana dogo jamanadenw na an bɛ tilennenya de fɛ i b'a fɔ k'u ko an k'an tilen cogo min na luwa caman bɛ yen maliyɛnw an jɛnna n'a ye tilennenya de kama olu min fana ɲɛmɔgɔ ye k'u tilen an ka taa n'o tilennenya ye an ka baara kɛ n'o tilennenya ye ni kunkun n'a ɲɛɲɛ a kana dogo an na n'a ma dogo an na a bɛ fanga d'u ka fanga la a bɛ barika d'u ka fanga la mais n'a dugura an na a bɛ na ni ɲugu dɔ ye jamanaden ni faama cɛ o tɛ fɛn ɲuman ye fɛn fɛn kɔni mana bɔ a la a ka fɔ an ye komi n'a fɔ u y'a fɔ an ye cogo min na donc communiqué fana na u k'u sendeliya o fana fɛ ni communiqué sumayara dɔrɔn a bɛ na ni turuturu wɛrɛ ye jamanadenw kunkolo la quoi. Ne tɔgɔ Samake Dawuda. Bon nin ko in na an bɛ y'a ŋununu kuma bɛ i n'a fɔ a y'a mɛn cogo min na mais an kun ma se ka kala kelen turu a kan quoi mais fɔ suro an yɛrɛ y'a ye jamana ɲɛmɔgɔw bɔra ka déclaration kɛ bon vraiment o la an sɔrɔla ka da la mais ne bɛ n yɛrɛ ɲininka minnu b'a fɛ ka coup d'état kɛ n'u kun ye coup d'état kɛ u kun bɛ bɔ ka mun de fɔ jamana kɔnɔdenw ye ne bɛ n yɛrɛ ɲininka yen fɔlɔ kelen filanan ye mun ye ne b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ sécurité bɛ halisa mais u ka dɔ fara sécurité kan kɛlɛ in a ka continuer pour que kɛlɛ in kana se ka jɔ parce que ala k'an kisi k'an n'a cɛ dan ne ninnu ka ko in kun réussi la vraiment o kun ye Mali seginnen kɔ ni fɛn ye fɛn min an tun tɛ se k'a fɔ a dan na quoi vraiment ko in kɔni a balila ne la fo ka taa fɔ a balila ne la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o bɛ k'an ka musokɔrɔba min tɔgɔ fɔ a la vraiment ni kun y'a bila ne kunna k'a fɔ k'o bɛna ye nin ko in kɔnɔna la vraiment ko in a balila ne la fo ka taa fɔ a balila ne la walahi ni ne kun b'a mɛn ɲɛmɔgɔw yɛrɛ da ne kun ma da ko in na n kun ma sigi n'a ye mais ɲɛnamaya ko don fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ surtout Mali ko in na fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ donc ne kɔni bɛ min fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna ka gɛlɛya toujours u k'u hakili t'u yɛrɛ la u ka jamana in sécurité tɔ bonya halisa fo ka taa fɔ sécurité bonyana kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ parce que toujours n'i y'a mɛn ko défaite bɛna fanga in kɔnɔna la dɔrɔn a bɛ bɔ olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sinon a ka gɛlɛn k'a fɔ ko civil ka jagɛlɛya sɔrɔ k'a bɛ coup d'état kɛ n'i y'a kɛlen ka jagɛlɛya sɔrɔ dɔrɔn olu yɛrɛ dɔ de b'a kɔnɔna la donc u ka hakili to u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ la danaya tɛ sɛgɛsɛgɛli bali dɛ nin ko in kɔni na kuma jan tɛ ne fɛ vraiment an b'a ɲini ɲɛmɔgɔ fɛ u k'u hakili t'u yɛrɛ la halisa ala ka Mali kisi. Bon ne tɔgɔ Umaru Jalo bon hakilina min la ala yɛrɛ de ye Mali porokoto nin na sisan jamana nin bɛ yɔrɔ min na coup d'état an b'a fɔ astafurulayi ala k'an kisi a ma coup d'état tɛ Mali arranger bilen fiyewu fiyewu
Mali bɛ yɔrɔ min na nin sisan an bɛ dugawu de kɛ sisan ninnu ye Ala ka jamana ta fanga d'u ma hali bi so coup d'état tɛ Mali arranger fiyewu fiyewu nin bɛ jamana la segin wa a taara taa ɲɛ dɛ an b'a fɔ ko nin ye Mali de porokotolen Assimi ma porokoto dɛ Mali de porokotora parce que ni coup d'état dun kɛra tan Maliyɛn bɛɛ de tun bɛ to a la parce que sɛgɛn n bɛ coup d'état la kɔlɔkɔlɔ cɛ an tɛ fɛ ka don coup d'état wɛrɛ la bilen an bɛ dugawu de kɛ hali bi Ala ka jamana ta fanga di ninnu ma ka jamana la kanacogo d'u ma. Ne tɔgɔ Madu Kulubali hakilila yɔrɔ b'a la a ma ɲɛ quoi a bi ma ɲɛ a ma ɲɛ sini sabula ka d'a kan n'a fɔra ko jamana bɛ nin cogo la ne t'a dɔn ne Madu kun yɛrɛ ko mɔgɔ bɛ wuli k'i bɛna kana jamana mais est ce que jamanadenw yɛrɛ halalaw don han an population an kan ka wuli k'a jira u la de a ma diya n ye bi a ma diya n ye sini mais u kan ka jɔ ka fa de falikɛla n'i ko k'i bɛ maa fa n'i ma sɔrɔ i kan ka kɛ cogo di mais maa kan ka nin kɛ jamana yɛrɛ bɛ état min na bi n'a fɔra an ka burusi kɔnɔ duguw ka kala a bɛ tila ka na jamana fana capitale fana kala ka d'a ma o tuma an bɛ mun de kɛ sisan an jigi ye olu sɔrɔsi minnu ye han k'e b'i ta k'e bɛna ka na jamana ɲagami ka da mun kan Mali tɔgɔ segilen an ma an danbe segilen an ma i bɛna an danbe fara ka bɔ an na cogo jumɛn est ce que danbetigidenw don wa mais foyi m'an tɔɔrɔ fo Kulubali min yer'a la o de ye n degun kojugu quoi salamu aleykum wa rahmatulah wa barakatu. Chakan jamu ye Traoré an yɛrɛw y'a mɛn k'a fɔ ko tentative de coup d'état bɛ yen nka sur a dan kɛnɛmayara an bɛɛ y'a sɔrɔ réseau sanfɛ ani téléjournaliw la bon an ka hakilila tɛ tentative de coup d'état nin waati in na an yɛrɛ ka hakilila ta ye kɔrɔlen jango nin waati nin t'a kuma ye nin ma bɛn anw ma bi a ma bɛn anw ma sini an ka laɲini tɛ an b'a fɛ an ka jamana a ka to an bolo a ka d'an ye cogo min na an k'an sago k'an ka jamana ko la mais coup d'état ko in an sago tɛ bi an sago tɛ sini an n'u diɲɛ tɛ wa an t'u fɛ Ala sago i sago. Ne tɔgɔ Tumani Kulubali ni kɔni faamuyali wɛrɛ tɛ nin na ne ka jate la c'est à dire adamadenya bɛ niveau min na bi surtout an ka jamana in kɔnɔ Assimi kana ko in kɛ i n'a fɔ civil ko bilayi an bɛ diɲɛlatigɛ yɔrɔ min na bi a ka ko kɛ i n'a fɔ fanga ye fanga de k'a jira adamadenw na fanga nana tilegan jɛ fɛ ninnu bɛ k'a ɲini cogo min na k'an bɔ dingɛ kɔnɔ sanji joli joli an bɛ tagaɲɛ de ɲinina an t'a la k'o sɔrɔ ni Ala ye mɔgɔ dɔw don an garisɛgɛ la k'a fɔ k'olu de bɛ k'a ɲini k'an bila tagaɲɛ sira kan ni mɔgɔw sɔrɔla halisa k'u bɛ k'a ɲini k'olu de senkɔrɔma cɛ jamana kelen kɔnɔna la nɔ Burkina ta min kɛra ne hakili la Ala k'a k'o kɛ cogo nin na yɔrɔ Ivoire mɔgɔw donna nɔ ka tila ka fara Burkina sɔrɔsiw yɛrɛ kan mais Ibrahim y'a daminɛ a yɛrɛ ka sɔrɔsiw de la fɔlɔ civil b'a la o sɔrɔsi b'a la o a ka taa n'a ka taabolo ye dɔrɔn an kɔni an bɛ Assimi ko la fo saya bilayi ni mɔgɔ min t'a Assimi fɛ an tɛ se k'a ɲini k'an b'i faamu diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna la fasoko in na est ce que i y'a faamu mɔgɔ ninnu bilayɔrɔ wɛrɛ kana ɲini u la hakili bɛ kuma tɔ dafa a kan ka kɛ kɛcogo min na a k'a kɛ ten tɔ an ka jamana an yɛrɛ mun bɛ ka kuma bi ne b'a dɔn hali ni jamana in hɛrɛ ma k'anw ɲɛna an mago b'an denw a n'an mɔdenw de la kunun tɛmɛna bi an faw tɛmɛna olu tora maɲumako la ka na se anw yɛrɛ ma fo bi an bɛ ka taa kaburu kɔnɔna la jamana in b'o nagasi kelen la n'a fɔra ko mɔgɔ dɔw nana o bɛ ka baara ta ni sɛbɛ kɛlɛ bɛ sen na fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sen na mais a bɛ k'a ɲini ka baara kɛ sira bɛɛ dɔ kan jija kɔnɔna na n'a fɔra ko mɔgɔ dɔ bɛ ka sɔrɔ mun bɛ k'olu senkɔrɔma cɛ e yɛrɛ b'olu miiri jamana jugu de ye wa ou bien e b'a olu miiri jamana ɲɛ dɔw de ye a bɛɛ ye dɔrɔn parce que tubabuw ka namu de don u b'a ɲini ka wari don u bolo dɔrɔn fana ka hakilinasiw ta ka d'u ma o fana u b'a fɔ k'u bɛna baara kɛ ka jamana in segin k'a dabiri an bɛ niveau min na bi ni Mali jiginna nin dingɛ kɔnɔ an bɛ bɔ bilen yan bɔcogo t'an na o ne hakilina ye min ye jamana in Ala ka se ka basigi de d'a ma bɛɛ lajɛlen ka se k'i hakili to jamana in na a bɛ ɲa cogo min na dɔrɔn an ka taa n'o sira ye. Isa Touré bon ne kɔni hakilinata ye min ye coup d'état tɛ jamana taa ɲɛ fɛn min don a man ɲi jamana ma jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi n'a fɔra ko coup d'état ka kɛ a nafa ka dɔgɔ donc an bɛ an balimaw sensibiliser bɛɛ ka i yɛrɛ minɛ bɛɛ ka jamana bonya bɛɛ ka taa taabolo ɲuman kan o de ka fisa ni coup d'état ye coup d'état o nafa ne kɔni ma nafa y'a la. Ne tɔgɔ Fuseni Kulubali vraiment nin t'a wagati mɔgɔ bɛ jamana in jɔli fɛ tɛ nin tɛ nin wagati parce que an bɛ k'an yɛrɛ ɲini les deux côtés kɔfɛmɔgɔw b'an kan n'a fɔra sokɔnɔmɔgɔw fana b'an kan nin t'a wagati 16 heures ma di u ye nin kɛ précisément an yɛrɛ jigila tigɛ la quoi parce que normalement an kan ka fara ɲɔgɔn kan pour causer pour ka ninnu dɛmɛ mais n'a fɔra ko e de bɛna kɛ ninnu de non vraiment a ma diya mɔgɔ si ye maliyɛn kɔnɔmɔgɔ fara kɛnɛma a ma diya mɔgɔ si ye précisément a ma diya ne yɛrɛ kɔni et puis minnu yɛrɛ y'a kɛ olu kuma tɛ ka ye na yɛrɛ de quoi vraiment ne bɛ se ka min fɔ an ka bɛɛ kelen bɛ an ka jamana in dɛmɛ pour que an ka bɔ nin kɔnɔ o de b'an bɛɛ arranger sinon fanga dafiri a tɛ jamana si arranger Assimi ko tɛ mɔgɔ si ko tɛ jamana ko de don Assimi bɛ taa jamana in bɛ to yen voilà. Musa Daɲogo bon vraiment ne hakilinata ye min ye bon a kɛcogo man ɲa quoi
donc ne fɛ jamana bɛ état min na sisan an ka ɲi ka ɲini k'a bɔ o bolo le kan bon a ma diya n ye fiyewu fiyewu wa n hakilinata de y'o ye wa n kɔni fɛ a kɛcogo ma ɲa wa n ta y'o ye sinon dɔ wɛrɛ tɛ yen voilà parce que jamana bɛ taabolo min na sisan bɛɛ b'a dɔn a ma nɔgɔ donc an ka ɲi ka ɲɛɲini o ko de la donc o ka fisa ni coup d'état ko ye quoi coup d'état man ɲi voilà. Traoré Alou bon ne ye min faamuya la bon vraiment jamana n'a taabolo kama vraiment a ma ɲa quoi ne yɛrɛ y'a kuma mɛn a ma diya ne ye hali dɔɔni parce que jamana in bɛ yɔrɔ min sisan jamana mago tɛ nin ko sugu ninnu na an mago bɛ bɛn de la k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an b'a fɛ ka bɔ o kɔnɔ bon ni ko wɛrɛ nana ko a bɛna don mɔgɔ wɛrɛ nana k'a bɛna ko ɲagami an bolo vraiment a ma bɛn yɛrɛ a ma diya ne yɛrɛ de voilà ala sago i bonya b'a la. Ne tɔgɔ ye Kɔba Kulibali an yɛrɛ jigi da mɛ sɔrɔsiw kan n'a fɔra ko dɔw fana b'a fɔ k'u bɛ coup d'état kɛ an jigila bɛ waro dɛ mais an b'a fɔ a semiya u ka taa n'u ka ko ye an ka dugawu b'u ye maliyɛn bɛɛ ka dugawu b'u ye n'ala sɔnna ma u tɛ kɛ jugu sago ye o de ka d'an ye. Ne tɔgɔ je m'appelle Tayiru Kone. Bon depuis semaine tɛmɛnen an ye ŋunuŋunukaw mɛn jamana kɔnɔ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw tun b'a fɛ ka fanga d'Afrique kɛ ni mun ye coup d'état ye. Bon an bɛɛ tora tulomada la sa an ye mɛn ka bɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ. Effectivement kunu su la gouvernement bɔra ka communiqué kɛ k'a fɔ mɔgɔ dɔw tun b'a fɛ ka fanga jaso kɛ mun ye coup d'état ye. A bɔra k'u tɔgɔw fɔ ka tila k'u yɛrɛ ka imagew bila kelen kelen an bɛɛ y'a ye. An kɔni nisɔngoyalen dɔ bi nin ko in na kosɛbɛ. Parce que an ka jamana bɛ lahala min na sisan nin tɛ o kɛ waati ye fiyewu. An bɛɛ jugu kan ka kɛ jihadisme kɛlɛ sa mun ye terrorisme kɛlɛ jamana ɲɛ dalen don o ko kan sisan an bɛɛ kan ka jɛ ka o kɛlɛ. Mais n'a fɔra an b'o la mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ ka ninnu ko ninnu labɛn vraiment a ko bonyana maliden fanba ma a ma diya mɔgɔ fanba ye ne yɛrɛ kɔni hakilila ye mun ye nin t'a kɛ waati ye an jugu kelen dɔrɔn de b'an na mun ye terrorisme nin waati an ka jɛ k'o kɛlɛ o ye ne hakilina ye. A kɛra jigilatigɛba ye vraiment a kɛra jigilatigɛba ye mun an yɛrɛ b'a dɔn ni a bɛ tile dama dama bɔ bi a ŋunuŋunu kumaw bɛ senna fan bɛɛ fɛ k'a fɔ an ka officier ba dɔw minɛlen don mɔgɔ dɔw minɛlen don k'u tun bɛ fɛ ka coup d'état kɛ donc an tun bɛ ɲɔgɔn sama-sama o la hali kunnafonidilaw yɛrɛ tun bɛ ɲɔgɔn sama-sama o la ko la mais bi kunu gouvernement yɛrɛ bɔra ka kunnafoni di kɛ ministre de la sécurité fɛ ale bɔra ka jamana kɔnɔdenw lakunnafoniya k'a fɔ an ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔba dɔw bɛ yen ani sɔrɔsi dɔw bɛ yen ani civil dɔw bɛ yen ani jamana wɛrɛ mɔgɔ n'o ye français dɔ ye k'olu tun bɛ fɛ ka tentative de coup d'état dɔ kɛ n'o ye k'an ka fangaw déstabiliser mais ko u minɛra dankari kɛr'u la donc an kɔni an ye ja ninnu ye télé la an ye kumakan ninnu ye a kɛra jigila ne yɛrɛ bolo a kɛra jigilatigɛba ye ne fan fɛ parce que k'a ye mɔgɔ minnu tɔgɔ fɔlen filɛ nin an b'a dɔn mɔgɔ denninw tɛ an ka armée kɔnɔna la mɔgɔ denninw tɛ Mali kɔnɔna la u y'u jɔyɔrɔ fili Mali in kɔnɔna la bila ko tɛ donc ka n'a ye olu ka présenter an na tan ja kɔnɔ tan a kɛra jigilatigɛba ye ne la ne b'a dɔn a kɛra jigilatigɛba ye maliyɛn caman na donc komi an y'a fɔ cogoya min na olu de b'a dɔn a kɛra olu de ɲɛna olu de bɔra k'a ɲɛfɔ ne bolo sariya bɛ jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ ma justice ne bolo très rapidement ko ka bila sariyatigiw ka bolo kan a ka se k'a dɔn olu ka jalatigɛ n'u nɔ bɛ ko in na n'a bɛ kɛ cogoya min na olu b'o ɲɛdɔn n'u nɔ t'a la fana a ka dan kɛnɛya parce que jamana in ye jamana min bɛ kɛlɛ la donc jamana min bɛ kɛlɛ la ka n'a ye ko nin jalatigiba ninnu bɔra tantɔ nin cogoya la tan a bɛ jamana kɔnɔdenw jigilatigɛ surtout an ka jamana in kɔnɔna la bi an bɛ ka refondation ko kuma fɔ n'o ye réconciliation ko kuma fana bɛ ka fɔ parce que jamana min mɔgɔw tɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ donc ni ko wɛrɛw bɛ ka fara kan a ka ca ne bɛ mun ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔ ninnu fɛ tiɲɛna u ye baara caman kɛ jamana in kɔnɔ depuis u nana an b'u fo k'u barikada u ye fɛn caman kɛ mais u ye front fana caman dayɛlɛ dɛ u ye front caman dayɛlɛ il faut se le dire politiciens ka front dayɛlɛ la journalistes ka front dayɛlɛ front caman de dayɛlɛ la o man ɲi fanga ma donc an k'a lajɛ an ye réconciliation ko kuma min fɔ o ye bɛn ni keleya ye an ka taa n'o sira ye Mali tɛ se ka taa maliyɛn si kɔ Mali mago b'a den bɛɛ lajɛlen na bɛɛ bɛ fili ka da i ka tiɲɛ kan donc an k'a lajɛ an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ sinon an bɛ ka jɔrɔ jugu kɛnɛma jugu minnu na olu laban bɛ s'an na parce que n'an yɛrɛ dama tiɲɛna na kɔnɔna la yan olu laban bɛ s'an na donc an k'a lajɛ an ka nin ko in a ka sɛgɛsɛgɛ hali bi ka se ka hakilina ɲumanw ka bɔ a ko kɔnɔna la jamana mɔgɔbaw fana bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ mɔgɔbaw bɛ u k'u da don a la
an tɛ fɛ k'an ka armée ye tantɔ nin cogoya la vraiment nin ye kumasiliko de ye anw ma nin ye kumasiliko de ye Mali ma surɔ ne yɛrɛ ma se ka sunɔgɔ nin image in yeli fɛ vraiment donc an k'a lajɛ jamana mɔgɔbaw k'u da don a la maliyɛn bɛɛ an k'an da don a la pour que nin ko in ka se ka ban hɛrɛ ni baden kɔnɔna la cogoya min na parce que nin ye ko min ye nin ye ko cɛjuguba yɛrɛ nin ye ko cɛjugu belebeleba de ye c'est pas nin tɛ an ka jamana kunnawolo fan si nin tɛ fanga yɛrɛ fana kunnawolo fan si donc ne bɛ dugawu de kɛ ala ka ɲaga d'an ma ala ka jamana in kisi ala ka jamana in taa ɲɛ